Sariya sen 32 a bɛ fɔ fɛn min ma ko laïcité wala bɛɛ k'a faamu k'a dɔn an bɛ fɛ ka fɛn mun ɲɛfɔ o ko o tɛ se ka kɛ baarafɛn ye baarafɛn mun bɛ se ka kɛ k'an ka diinɛw ko don o gasi la walima ka don an ka tabiyaw gasi la walima ka don an ka laadalakow gasi la ko ayi ko wa k'a bɛna kɛ fɛn ye fɛn min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye mun ye ka diinɛw sama k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa k'an ka tabiyaw fana sama k'u gɛrɛ ka fɛnw fɔ ka bɛn k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛnko ɲɔgɔn o kana kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ mun ye bɛɛ n'i ka tagabolo sababu ye ko fɛn don fɛn mun bɛ se ka jamanadenw kafo bɛn ani kelenya kɔnɔna la wa jamana de b'i jɔ mun ye diinɛ bɛɛ ani tabiya bɛɛ jigiya kɔrɔ jamana de b'u lakana wa jamana de bɛ walew kɛ wale minnu b'a to ninnu kana se ɲɔgɔn ma cogo si la mun ye ka i ka diinɛ kɛ i fɛrɛ ma a kɛyɔrɔ la a kɛwale ani i yɛrɛ ka laadalako k'a kɛ a kɛyɔrɔ la a kɛwale a n'a kɛcogo i fɛrɛ ma maa si kana don si gasi la ni sariya sen ye sariya sen mun bɛ nin diinɛ ani nin taabolo kelen kelen bɛɛ lakana jɔsen 33 mun ye jamana ye a bɛ mun ye hinɛ ɲɔgɔnya a b'o ko fɔ mun ye ka bɛn ani kelenya k'o sabati mun ye hali kiri gun kan fo ka taa se an lakanaliw ani mun ye anw yɛrɛ ka farikolo fo ka taa se jamana yɛrɛ ka hakɛw fo ka taa se mun ye an kelen kelen bɛɛ ka laɲini ye mun ye ka ɲɛsin jamana ma ka kɛ bɛn ani kelenya ani bɛɛ ta kɔnɔna la ko jamana kan k'o kɛ jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye sigiden 34 na ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ a kan ka kɛ ni jamana ka yamaruya ye ka kɛ jamana yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna la mun tɛ dankari kɛ jamana yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ani mun ye jamana yɛrɛ sigi cogo la wa mun ye jamanaden kelen kelen bɛɛ kan ka kɛ jamana yɛrɛ lafasaba ye mun ye jamana yɛrɛ ka nafaso sira kan